kunnafondila dɔ y'u hakilina di ka sanga ni fɛn min ye furancɛrɔ fanga minisiri ɲɛma ale welele CNT o ɲɛma fɛ yaasa baarabolo min kɔni sigira gouvernement kɔnɔ a kana o lalaw ɲɛfɔ min bɛna kɛ don ni a nataw a bɛna olu hakilinaw sɔrɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen i n'a fɔ an bɛ a kalama ka fɔ bi kɔni ye kerecɛnnakaw olu ka seli ye ni o bɛ tali kɛ Pagi kan o kadara kɔnɔ kerecɛn dɔw ye foli kɛ ni ka dugawu dɔ ɲɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a bɛna o sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na. O tɛmɛnen ka bɔ yen kulu min sigilen bɛ kunnafonidilaw ka hakɛ o tɔbɔtɔli kama olu ye ɲɔgɔn yeba dɔ kɛ min ni a kɛra ka sanga ni alamisa avril kalo tile 14 san 2022 a bɛna o kunnafoniyaw sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na o de bi fara kunnafoni wɛrɛw kan ko di aw ma sɔni sɔni aw bisimila. Ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu sɔgɔmɛ M7 jabarani na fo ka se radio émergence ma 91.5 an b'a fɔ aw ɲɛna ko ni an donnen kunnafoni bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la minisiri ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Sukɛli Kokala Mayiga kan ale kɔni welela CNT o ɲɛma fɛ yaasa baarabolo min ni o sigira gouvernement kɔnɔ a bɛ se ka na o lahalaw o ɲɛfɔ cogo min bɛna kɛ don ni a nataw o weleli o kɔni kɛra min kɛra CNT ɲɛma ni o bɛ tali kɛ colonel Maliki Jaw kan ale ka kɔrɔfɔ dɔ senfɛ ni a kɛra ka sanga ni u ye ɲɔgɔn ye min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni avril kalo ye ni a kɛra san 2022 na o hukumu kɔnɔ Umaru Koyita ale wulila ne ka se kunnafonidila dɔ ma yaasa ka olu da sumusunu an ka ɲɛmalaw jaw la. Min ye Conseil national de la transition ye ale min kɔni kelen don k'an ka furancɛla fanga ale kɔni Assemblée nationale jɔyɔrɔ ko kɔni k'o fa olu kɔni ka président ale ka discours senfɛ min kɛra u ka san o san avril kalo o session ordinaire o dayɛlɛtɔla senfɛ min fɛ a y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ye yala ale kɔni ka programme d'action gouvernementale baara minnu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don gouvernement fɛ furancɛla fanga hukumu kɔnɔna na walasa k'olu waleya ko yala o ko bɛ cogo di ko jamanadenw kɔni u bɛ fɛ ka a ko dɔn walima a baara a bɛ cogo min na o hukumu de kɔnɔna na an ye kunnafonidila dɔw ɲininka yala nin ko in kɔni ale bɛ don hukumu jumɛn de kɔnɔna na. CNT ka mois ni session in kɔnɔna na o session min dayɛlɛ sisan o y'a jira k'a fɔ ko don nataw la k'u bɛ na gouvernement ɲɛma n'o ye premier ministre ye Dr Sukɛli Kokala ka wele ka na a ɲininka a nalen a sigiko a nako fura ni sisan cɛ a ye min fɔ n'o ye a ka plan d'action ye feuille de route ye ka se ka kuma o kan bawo malidenw yɛrɛ bɛ ka a ɲini ka se k'a dɔn mun de kɛla a kɔnɔ mun de ma se ka kɛ a kɔnɔ donc CNT ɲɛma Maliki Jaw a y'a jira k'a fɔ ko don nataw la u bɛ na premier ministre wele ne ka yeta la fɛn ɲuman don. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko CNT membre minnu bɛ yen olu de ye malidenw bɛɛ ka représentant ye olu de bɛ yen alors que an filɛ yɔrɔ min na sisan transition ko nin na mɔgɔ t'a dɔn transition bɛna ban wagati min na exactement parce que chef d'état CEDEAO chef d'état ani Mali autorité ma se ka bɛn fɛn kelen kan min b'a jira k'a fɔ transition bɛna ban wagati jumɛn élection bɛna kɛ wagati jumɛn o bɛ k'o jɔyɔrɔ fa o ye CNT ka gouvernement bɛ ka baara kɛ cogoya min na comme on dit le contrôle de l'action gouvernementale o ye CNT ka mission fondamentale de ye donc a bɛ ka a ka baara de kɛ donc gouvernement bɛ ka baara min kɛ donc CNT mɔgɔw kan ka olu min ye jamanadenw ka ci lasigidenw ye donc olu kan k'a dɔn min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ voilà c'est pour cela que vraiment o bɛ ka min kɛ o bɛ ka o ka baara de kɛ. A ye volet caman fɔ a kɔnɔ o volet ninnu na ɲininkali bɛna tɛngu a la yala mun de kɛla a kɔnɔ mun de ma se ka kɛ munna a ma se ka kɛ bon n'i ye ɲininkali ta k'a lajɛ jamanadenw bɛ ka a bila kɔrɔ wɛrɛ la dɔw bɛ ka essayer ka diel créer Maliki Jaw ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ne ka yeta la diel ko tɛ k'a fɔ ko Maliki ye bɛ fɛ ka Sukɛli fɛngɛ tan Sukɛli non président Maliki Jaw a ka woroli de ye nin ye CNT mɔgɔ ka woroli de ye nin ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ transition na an filɛ yɔrɔ min na sisan jusqu'à présent bɛnkan ma sɔrɔ Mali ɲɛmɔgɔw ni CEDEAO chef d'état ni ɲɔgɔn cɛ vraiment hali bi an b'a ɲini o fɛ o ka a lajɛ o ka bɛn fɛn dɔ kan pour que maliyɛnw k'a dɔn transition bɛ ban wagati min na élection bɛ kɛ wagati min na vraiment bi bi in na maliyɛnw bɛ fɛ k'o dɔn. K'a ladɔnniya k'a fɔ ko gouvernement kɔni ka nin projet d'action gouvernementale min kɔni ye PAG ye ale kɔni bɛ boli fɛn damadɔw kan i n'a fɔ ka lakana kɔni ko o la sabati ni ko o bonya jamana o kurukara bɛɛ kɔnɔna na politiki ko gungan ale ni
kalafili ko k'olu fɛsɛfɛsɛ n'u k'u ɲɛnabɔ kalafiliw min kɔni ye députéw ta ye ale ni président ta k'olu dɔgɔda ale min ye marako ɲuman k'o kɔni lasabati ani min ye ka fɔ ka bɛn olu sɛbɛn k'olu sigi sen kan. An ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ ni ka mura dugu ka u bɔ boli la o min bɛ mafti ale mara la wulikajɔ kɔfɛ kuma kɔni cɛra dɔw ye a yira k'a fɔ ko waleya in kan ka fo dɔw yɛrɛ a yira k'a fɔ ko waleya in ko kan ka kɔn ka sabu kɛ kunnafoni diso dɔ olu ka kunnafoni cɛrinko ye o hukumu kɔnɔ Amadu Asi Jara ale wulila ne ka se kunnafoni dira dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ tali kɛ Abdul Nyanka ale kumana finitigilakaw ka ni wulikajɔ in na an ka ɲɛma dɔw la. Mura ye dɔɔnin bɛ ni min ye ni bɛɛ sɔnnen bɛ o ma hali minnu bɛ mankan na o tun ye ko terrorisiw ala ko tiɲɛ u ka faba de tun ye mura ye maa si tɛ ka sɔsɔli ko la o bɛ an wasa parce que o ye fɛn min tɛ se ka sɔsɔ fana mura a bɛ san 5-4 bɔ akimi mɔgɔw nana dugu in minɛ k'u sigi ye jagoya i bɛ sɔn ka hakilina ma wali u b'i fa u ye wari kɛ ka dɔw hakili tiɲɛ ka wajulukanw kɛ ka dɔw hakili tiɲɛ ka don denmisɛn dɔw kun na ni i ma don jihadi la ni fa banna i ka don jihadi la i bɛ se k'a fa u bɛ misali ta kira nɔfɛ mɔgɔ dɔw kan Umar bin Khattab ko y'a fa faga donc n'i fa faga fa min ko i tɛ don jihadi la kafiri de don ala b'i don aljinɛ na Umar ma don aljinɛ na wa u bɛ nin kuma ninnu kɛ ten comme ça denmisɛn caman de y'u faw faga o sababu la dɔw sariya jɔnjɔn dɔw b'an bolo a dɔw fa fagalen dalen a nana fɛn de ci a kɔnɔ kan tellement que u ye u endoctriner donc mura tun b'o condition na mɔgɔw fantandugu nka mɔgɔw bɛ sɛnɛ min kɛ diyagoya i bi i ka sɔrɔ dɔ ta k'o d'u ma k'o ye jihadi dɛmɛni ye ko silamɛya ko tɛ ko jaka bagan bɛ minnu bolo u b'olu ka bagan dɔ ta san o san mura yɛrɛ dɔrɔn tɛ mura kɛrɛfɛ dugu jɛnɛ dugu caman tun bɛ o condition sugu de kɔnɔna la et en même temps mura tun kɛra drogue faba de drogue de tun bɛ circuler terrorisme financement source dɔ ye drogue ye donc nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan donc armée ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ parce que u ye mɔgɔ hakɛ min fa hali 2 kunda c'était pas petit donc mɔgɔ blesselenw ni mɔgɔ fagalenw ni mɔgɔ minnu tɔɲɔnen bɛ olu ye kibaruya jɔnjɔnw di armée ma u ka lajɛba min tun kan ka kɛ armée ye labɛn sabati ka vérifier k'a ye k'a fɔ tiɲɛ don donc u nana don dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka u encercler ka wolomali daminɛ dɔgɔdenw k'olu bila kɛrɛfɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a yɛrɛ fɛn fɛn ye terroriste ye u y'olu bɔ baara la donc o de bɛnnen tɛ mɔgɔ caman ma je crois que combat fana ye u opposé an ka sɔrɔsiw la kungo kɔnɔna fɛ ka se dugu kɔnɔna la terroriste caman ni tora o ko la donc kule ni mankan min bɛ sen na a bɛ faamu parce que terrorisme dɛmɛbagaw b'a la u ka waleya fana nafa bɛ minnu kan olu fana bɛ yen donc ni dimi bɛ ka don terroriste la k'u ka ko bɛna ban donc a nafa bɛ se minnu ma diyagoya de olu ka bɔ ka kule olu caman de bɔlen bɛ bi ka kɛ kule ye blanchiment du terrorisme tɛ wa pour que ka ni terroriste fagara au lieu que u ka a fɔ a tigi ye waleya min kɛ u b'a ka siya de ko fɔ k'u bɛ jamana tɔ ɲagami en même temps k'u bɛ armée lasegin kɔ je crois que olu bɛ kule nka dɔgɔdenw bɛ tɛmɛ n'u ka sira je crois que armée bɛ continuer la a ka baara la fɛn tɛna segin kɔ o sira kan ninnu ye fila hakɛ min fa n'u ye tɔɲɔ min se filaw ma filaw b'o kalama et que c'est pas petit donc ni manipulation ninnu a tɛna mɔgɔ si ta parce que hakilima bɛɛ ye a ta fan dɔn nin kuma kɔnɔ et je crois que min da ka di mɔgɔw la u ka ni kojugu kɔkɔrɔma donni u ka faratiw la an ka jɛ an bɛ jamana in an b'a kisi cogoya min na je crois que armée y'o de faamu et puis Mali population fana y'o de faamu. An bɛ na bakurubaw kɔnɔ fɛn min ye kerecɛnnaw ka seli min bɛ yen n'o bɛ wele ko paki o kɔni bɛ ka ɲɛnamaya ka sanga ni bi kari avili kalo tile 17 san 2022 ni a bɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ fɛ fɛn min an ka jamana ye ale fana bɛ ka a ɲɛnamaya seli in kɔni a nafa ka bon kosɛbɛ kerecɛnw bolo k'a sabu kɛ fɛn min ye Jésus Christ ye ale kɔni kunna nin seli ni hukumu kɔnɔ o hukumu kɔnɔ kerecɛn dɔw olu kɔni ye samisɛmɛ foli kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma ni ka tila ka dugawu don an ka jamana ye min kɛra Julien Jakite ani Sheikh Kulubali olu ka kuma galama la an ka ɲɛma daw la o ala kelen kosɔn anw ka kan ka ɲɔgɔn minɛ i ko badenw ko Mali la
an bɛɛ ye fa kelen ani ba kelen ye denw ye donc an kan an jija ka o de waleya ɲinan sun labanw o ka kɛ sababu ye kerecɛnw ani mamadu dinɛ mɔgɔw olu ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a jira diɲɛ bɛɛ la ko an bɛɛ de ye kelen ye i n'a fɔ jamana dɔw la a bɛ kɛ ten cogo min na an ka foli bɛ kerecɛnw bɛɛ ye u bɛɛ kelen kelen u bɛɛ sanbɛ fatigiyala batigiyala san min tɛ ɲinɛ ye an ka jɛ ka seli ala k'an ka batow minɛ ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya ka labanko ɲuman da anw ma ala ka bɛɛ kelen kelen dɛmɛ ala sagona sira ye min ye bɛɛ ka se ka o taama an b'o ɲini ala yɛrɛ de fɛ a k'an dɛmɛ o la sɛmɛsɛmɛ foli bɛ ne bolo ka ɲɛsin ci kerecɛnw ma hali minnu tɛ kerecɛnw ye ne bɛ sɛmɛsɛmɛ foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ ma ka tugu diinɛ nana ka fɛn dɔ sɔrɔ an ka jamana nin na yan nɔ ka kɔrɔ donc ne b'a fɔ bɛɛ de ma kerecɛn fara silamɛ kan fara tɔntigiw kan ko bɛɛ ni seli bɛɛ ni nisɔndiya ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛna ka nisɔndiya di an bɛɛ ma ka kelenya sigi an ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamana basigi halisa an bɛ min ɲini an ka jamana kɔnɔ ni o ye bɛn kelenya yafa ɲɔgɔnma ɲɔgɔn kanuya kotoɲɔgɔn tala ala ka o basigi an ka mali jamana kɔnɔ halisa sanbɛ foli min bɛ ne bolo ka ɲɛsin o ye an ka paroisse mɔgɔw yɛrɛ ye ani mali kerecɛnw bɛɛ diɲɛ kerecɛnw bɛɛ sanbɛ ala ye ɲinan ta paki yira an na cogoya min a ka san caman paki yira an na ten nɔ hɛra ni bɛn kɔnɔna la o de b'an bila ka denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛmadaw jaw la aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe ale serikili la mobilibaw jɔjɔlen siraba kan Mayina dugu kɔnɔ o kɔni dabilara min waleya tara u ka sigida mɛrɛlakaw fɛ ni u ye sɛbɛn ci Bafulabe gendarmelakaw ma ka sanga ni avili kalo tile 11 san 2022 yaasa u na se ka fɛɛrɛ kɛ nin waleya ninnu olu na se ka matarafa cogo min na sigida ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Malika a y'a yira a ka sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ ko mobiliba ninnu kɔni jɔli siradaw la o bɛ kɛ sababu ye ka siraba sanfɛla ka o ɲami wa o bɛ kɛ sababu ye fana ka taali gɛlɛya kalandenw ma kalanso la joona Sikasokaw fɛ yen ji walakatali kɛrɛnkɛrɛnnenya samiya kɔnɔ yaasa o na se ka dabila u ye baara dɔw sigi sen kan Sikaso dugu kɔnɔ tile 3 bonyeko kɔnɔ Sikaso kɛnɛya tigilamaw olu kɔni wulila ni ka sanuya walew kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o bɛ tali kɛ fosse dingɛw olu bɔliw kan sugu kɔnɔnaw na fo ka taa se siraba kɛrɛfɛlaw ma melakaw ye a yira k'a fɔ a kun de ye yaasa sugu ka o tanga ji walakataliw ma fo ka taa se sugu ale na se ka sanuya cogo min na wa ko a kun jɔnjɔn dɔ fana ye saniya o na se ka sabati Sikaso ale yɛrɛ kɔnɔ ni waleya min ni a tanuna kosɛbɛ Sikaso dugudenw fɛ ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa mɔbitikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankas ale serikili la maa maramafɛntigi dɔw minnu bugutigɛnama dɔn olu binna Sagabala dugu kan min bɛ wele ko Garu ni a bɛ Dunbal ale serikili fɛ ka sanga ni avili kalo tile 13 san 2022 min kɛra sababu ye ni maa kelennin tora wa dugu mun bɛɛ jenina Sagabala dugudenw u ye welewelemada kɛ jamana ɲɛmaw ma yaasa lakana o na se ka sabati cogo min olu ka nin yɔrɔ in na o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la kulu min sigin bɛ kunnafonidilaw ka hakɛ o tɔbɔtɔli kama olu ye lajɛrɛba dɔ kɛ min ni a kɛra ka sanga ni alamisa avili kalo tile 14 san 2022 min kɛra kunnafonidilaw tɔgɔlaso la n'o bɛ tali kɛ maison de la presse kan Bamako a kun de kun ye ni ka diɲɛma ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko baara dɔw kɔni sigira sen kan ka sanga ni kumabaraniso fo ka taa se jabaraniso olu ɲɛmayaso min ni o damasɔnniya o bɛ tali kɛ haki kan wa lajɛrɛ in a ɲɛmaya o kun bɛ kunnafonidilaw tɔgɔlaso o ɲɛma bolo n'o bɛ tali kɛ Banjugu Dante kan kɛnɛ ka fɛn min ye kunnafonidila caman ye olu kun bɛ Umaru Koyita ale kun bɛ MCT tɔgɔ la a nana jamu ni o de filɛ nin lajɛrɛ kɔni kun ye min ye walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min kɔni ye organisation fêtière de la presse min ye kunnafonidilaw olu ka jɛkuluw kɔni minnu bɛ yen min kɔni bɛ kɛ sababu ye k'u ka lasigiden 3 k'olu bila ka taa haute cour de la communication kɔnɔna na walasa ka se ka u jɔyɔrɔ bonya a jɛkulu kɔfɔlen o kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na o jɛkulu kɔfɔlen ninnu kɔni ye mɔgɔ 3 olu ta minnu kɔni cɛ la Basiriki Ture ale kɔni tɔgɔ kun b'a la président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye sɛbɛn min ta n'a bɛ fɔ o ma ko décret présidentiel walasa ka se ka u ka tali ka laɲɛnamaya o kɔni tɔgɔma ye o ko la o hukumu de kɔnɔna na u farala ɲɔgɔn kan bi walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan hali n'a sɔrɔ tɔ 2 minnu bɛ yen
olu kɔni ye kalikusiyɛn ni ka baara daminɛ k'a sɔrɔ u ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ minnu y'u bila ka taa nin ci kɔfɔlɔ in na. An ka sɔgɔmaden n'a lajɛrɛ n'an b'a wele ko assemblée générale d'information a bɛ kun damadɔ kan a kun fɔlɔ yɛrɛ o ye ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ kunnafoni di kɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko ko dɔw bɛ sen na i n'a fɔ an ka maa minnu kan ka taa hakili la o maa saba minnu sugantira jamanakuntigi ka sugantili sɛbɛn kɔnɔna la a ye maa 2 tɔgɔ bɔ kelen dɔ tɔgɔ ma bɔ a ko ye kunnafonidilaw tɔɔrɔ a ko ye misimisi kɛ kunnafonidilaw la an bɛ ɲɛɲinini ko o ko la n'o ko bɛ Cour suprême niveau la bi an bɛ fɛ ka a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ kunnafonidilaw ni information ɲuman ka kan o de kama an ye assemblée générale in kɛ fɔlɔ ka information di bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn a ko bɛ dabolo mun na bi walasa a bɛ fɔ minnu ma ko action obsolète maaw ka b'u yɛrɛ ma k'a fɔ u bɛ kɛlɛ k'u yɛrɛ ye o ka bɔ a la n'a bɛ kɛ ko ye an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka a yira Mali kiiritigɛso la k'a fɔ kunnafonidilaw u dalen b'u la u jigiw b'u kan k'a fɔ kiiritigɛso ye jamanaden bɛɛ de ka hakɛ latimɛli yɔrɔ ye o tuma la an fana y'a yira bi ni assemblée générale d'information in kɔnɔna la k'a fɔ an jigi bɛ an ka kiiritigɛso kan n'o ye Cour suprême ye k'a fɔ anw ye laɲinini mun kɛ o laɲinini a bɛ sira sɔrɔ wa an sigalen t'a la fana k'a fɔ u bɛna Mali presse jɔyɔrɔ dɔn k'u ka bonya lasigi u ma k'u ka laɲinini sira d'u ma. Min ye maison de la presse de Bamako ye o ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni b'a ɲini président de la transition fɛ k'a kana mɔgɔw lamɛn minnu kɔni tɛ tiɲɛ f'a ye. Président Assimi an b'a fɛ a k'a dɔn maliyɛn kulu cɛ la jugu t'a la maliyɛn bɛɛ b'a fɛ maliyɛn si tɛ yen min m'a ɲini waati dɔ la fanga ka di denmisɛnnin ma denmisɛnnin min sago b'a yɛrɛ la n'a bɛ se ka kɛ sababuya ye minnu bɛ jɛdoya ta ka Mali sɛgɛrɛ a ka dabila mankanbaden a ka bɔ o kɔnɔna na a ka kuma ko bɛ se ka dilan cogo min na a ka dilan ten o tɛ siran ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye minnu bɛ yen n'u bɛ dunni baara ta diɲɛ don o don k'u b'a fasa da k'a kule k'a tɔgɔ fɔ k'a majamu u t'a ɲi ye kumaw kɔrɔ o ye kojugu de ye ka taa dɔw wele ninnu ye sa transition soutien ye ninnu ye nin ye ninnu ye nin bɛɛ bɛ transition soutenir bɛɛ b'a ka accompagner donc a kana dɔw ka kuma ta k'o don a tulo kɔrɔla la k'a kɛ i n'a fɔ maliyɛn jugu bɛ yen maliyɛn ɲuman bɛ yen minnu b'a k'o tɛgɛrɛ kelen fɔ a ye o ye tɛgɛrɛ fɔ kunun mɔgɔ ye ka tɛmɛ wa sini u b'a fɔ dɔ ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye Aki ye n'o ye autorité de la communication ye ale kɔni mɔgɔ 9 de b'a kɔnɔ mɔgɔ 3 fɔlɔ kɔni olu bɛ sigi président de la république fɛ wa a jɛkulu kɔfɔlen ɲɛmɔgɔ o bɛ sɔrɔ o mɔgɔ 3 ninnu na olu kɔni bɛ san 7 de kɛ wa dɔ tɛ fara o kan min ye président de l'Assemblée nationale ye n'o ye an ka lasigidenw kɔni ka président ye o fana bɛ mɔgɔ 3 ta olu fana bɛ san 6 kɛ dɔ tɛ fara a kan wa a tɔ 3 olu kɔni bɛ ta kunnafonidilaw ka jɛkulu minnu bɛ yen olu mɔgɔw fɛ walasa k'a dafa mɔgɔ 9 la. O b'an bɔ ni ka taa munumunu an ka jamana kɔkan kibaruw la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. Aw bisimila jamana kɔkan kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Guinée ale jamana la. Jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé ale min ka fanga dafirila a yirala k'a fɔ ko ale bɛ maa 92 la minnu ne u nɔ kan ka minɛ ka sanga ni u ye bingana wale min ta ka ɲɛsi jamanakɔnɔdenw ma a ka fanga kɔnɔna na. A ka lafasalikɛbagaw ne olu ye William Bourdin ani Vincent Brincart olu y'a yira k'a fɔ ko kulu min ka baara bɛnnen don u ka jamana sariyasu matarafali kama k'olu ye gafe dɔ kɛ k'a ci min kɔnɔna na ni maa 92 u ye waliya mun kɛ o b'a kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɛra jamanakuntigi Alpha Condé ale ka fanga wagati la. A ka hakilinajigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko Alpha Condé ka gouvernement ministre caman olu nɔ minɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Ibrahima Kansori Fofana ka sababuya kɛ yuruguyurugu ani jamana wari o dunni ye. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Niger binganikɛlaw olu ye waleya jugu dɔ ta k'a ɲɛsi u ka fintigilakaw ka dagayɔrɔ ma n'o bɛ Petel Kol u ka jamana ale ni Burkina jamana o dancɛ la. Nin bingana wale yɛrɛ kɛ sababu ye maa 7 olu de bɔnɛna u ni na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu ne u jate ma dɔn k'u ni maramafɛn caman de nana ka na bin fintigilakaw kan wa u ka waleya jugu kɔnɔna na u ye fintigilakaw ka bolimafɛn 3 de minɛ ani maa gansanw olu ka bolimafɛn 6 ni u ye o jeni. An kɔni bɛ don min na i ko bi Niger gouvernement olu kɔni ma kuma fɔlɔ nin bingana wale in kan. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Togo olu ka jamana politiki ko fanga sinamatɔn kulu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance nationale pour le changement olu ye lajɛ dɔ kɛ
ne kunnafoni dilaw ye arabadon avril kalo tile 16 san 2022 lome kɔnɔna na yaasa ka se ka kuma waliya jugu minnu tara ka ɲɛsi u ka jamana sariyasu ma ani ka jamana kɔnɔdenw wele ko u k'u fanga kɛ kelen togo min na kalafili jɛlen u bɛ se ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na lajɛ in na u da sera min ma o de ye farafina jamana tilebiyanfan olu ka tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO o kiiriso olu ye waliya mun ta ka ɲɛsin u ka jamana ma ka sanga ni jamanakuntigi kalafili min kɛra u fɛ yen san 2020 wagati an b'a kun cɛ ni RDC ale kunnafoniya ye olu ka ministri min ka baara bɛnnen do tajiko ɲɛnabɔli ma ne ale ye Jije Budimbu ye ne ale kun minɛna fanga tigilamɔgɔw bolo arabadon su fɛ a yirala k'a fɔ ko ale bilala a kɔni minɛna kun min na maa m'o dɔn an bɛ don min na i ko bi nga min kɔni bɛ tali kɛ u ka jamana kunnafoni dilaw ye u y'a yira k'a fɔ k'a nɔ minɛnen do yuruguyurugu ko de la ne o yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari caman de la ka kunnafoni kuncɛ an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ sunkalo in na min ye gazi ye ale kɔni tɛ ka sɔrɔ wa a sɔngɔ olu yɛlɛnen do kosɛbɛ gazi sɔrɔbagaw caman kɔni a yira k'a fɔ ko a sɔngɔ o yɛlɛnen do o hukumu kɔnɔ an ka maa dɔw wulila ni ka se gazi filibaw fɔ ka taa se a sanbaw ma kelen na n'o bɛ tali kɛ Julien Jakite ani Sɛk Kulubali ka an ka ɲɛmadaw la. Ni an ka jamana ta ka lajɛ ni sangada laban ninnu na gɛlɛya caman bɛ an ka jamana kan ka fara ɲangilibere kan ka bɔ CEDEAO yɔrɔ kabiri ni janvier kalo tile 9 gɛlɛya kɔni b'a la ka warakata malidenw kan fɛn min kɔni ye sugu ye ale gɛlɛyalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan ka se an ma yan nɔ n'i ye gazi baara ta ka lajɛ ko jamana ale tun bɛ dɛmɛ don gazi feereliko la an ka jamana kɔnɔna na bawo ni tun ye a sɔngɔ ta ka lajɛ murumuru tun bɛ a jɛn 500 la gazi baarakɛlaw kɔni ye a jira k'a fɔ ko eta ale kɔni ye a dɛmɛ ɲɔngiri fɔlɔ ni o de bɛ ka kɛ ni sababu ye ka gazi ale sɔngɔ yɛlɛ feerekɛlaw olu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u hakilinata kan ni gɛlɛya in kun kan gazi feere kɛ dividende na yan a bɛɛ san 30 bɔ i y'a faamu depuis an bɛ gazi Sénégal gazi an bɛ marché na n'o ye fo ka na Total Mali an b'a ta ye i y'a faamu gazi ko bɛ cogoya min na contrat de b'o ni gouvernement cɛ suspension bon maintenant gouvernement bɛ prix di sa a y'a to na an bɛ nin sara aw ye bon il paraît que wari nana ka na caya bon u nana ka na réclamation kɛ gouvernement la yɔrɔ koronnen do sisan maintenant k'an ma f'o ye a y'an kɔnɔ an bɛ a ka wari banna an b'a sara nin waati masina ou bien a y'an kɔnɔ waati koronnen do o ma fɔ an dun ka juru b'aw la depuis mɔgɔ y'a kɛ sisan prix min ka d'u ye o b'a d'u la sinon cycle bɛ recharger 600 i bɛ dɔ sɔrɔ a la mais n'i y'a ye o ka taa 1800 na dun il y a pas de prix fixé voilà o de kosɔn gazi ko gɛlɛyara voilà nin tɛ Amar ko ye dɛ nin an yɛrɛ ka ko ye gazi ji bɛ yan mais gouvernement min jɔ a jɔyɔrɔ gazi nali ka gɛlɛn sisan quoi parce que frontière datugulen mun kɛra a doni gɛlɛyara wa u tɛ ka bɛn a la fɛnɛ quoi par exemple dépotigiw ni détaillants tɛ ka bɛn a la olu bɛ prix mun di anw ma par exemple sa u b'an ka gazi di 900 bon dɔw fana bɛ tila ka na anw ɲininka yan nɔ ko 500 ni 600 ni 80 n'i m'a di o la dɔrɔn u bɛ tila ka ko b'i minɛ quoi hali n'a bɛ yen nɔ a prix ye 1000 de ye quoi. Hamiko caman bɛ malidenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sunkaloba in ale daminɛli la ka d'a kan feerefɛnw ale sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ. gazi ka gɛlɛn dɛ surtout sunkalo in yɛrɛ la o y'an ka jamana yɛrɛ taabolo ye n'a fɔra ko sunkalo dɔrɔn o ye k'a monter de olu fɛ kɔni i y'a faamuya sɔni sunkalo kun ka don gazi kun ye 2000 ani 200 i y'a faamuya fɔlɔfɔlɔ la a sɔni sunkalo kun ka don 2000 ni 200 de kun don ou bien sɔni sunkalo fana cɛ n'i kun ye 2000 d'u ma u bɛ 300 segin i ma mais sisan sunkalo yɛlɛnna dɔrɔn u ye 200 fara kan dɔw yɛrɛ ta 2000 ni 300 gazi yɛlɛnna yɛrɛ de a yɛlɛnna ka yɛ fo ka taa fɔ awɔ kumaba yɛrɛ sɔni sunkalo kun ka don fitinin kun bɛ charger 1000 o don na muso ma fi jɔlen sisan sa k'ale y'a ta charger kun 1000 fitinin kɛra 1000 kumaba kɛra 2000 ni 100. Gɛlɛya ale kɔni ɲɛɲalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na nka o ye fɛn ye jamana kɔnɔdenw b'a la ka min kun kama an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ u ka kɔfilɛli kɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na feerefɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gaziko ta fanfɛ. O bɛ dansigi kunnafoni la ka sanga ni bi kari avril kalo tile 17 san 2022
ani ci aka kilomajɔ la an b'a fɔ kerecɛnnakaw ye ala ka san caman yira an na bɛɛ ni kelenya ala ka sabati an ka jamana in kɔnɔ